Sani. Mune. Sai san faga ne. Sani. Kan ne ki sa. Wala don yin tena kuma na. Tena wo duni kade ya fu ya ogla. Kuma la lafri. Jigo suni da sunu fara ka kala. Ku kadi sa ni ogle bitla ko diyami. Sani. Ni bin yana sai ran mala. Ni bato bana li jilin fala. Ekli jigiri pala ma gado tawnya. Ne Sani ha. Mere ni to ko mun kina. Ni o beda bana to ke tukun wallahi. Ni era bido na to amna ara do na bado Sani. Ino emma. I'm sorry that. I'm beda maka kan. Ini soko na. Ini Sani ko do sa kila. Na be ni Sani. Ni sa. Ni Sani. Na tu moro kan to yami. So do ni fasi gila ka boroke. Ko wallahi Sani ha. Ali be bloqué te son politique. Sani galo mai ne wallahi Sani galo mai. Ko galo tigela be so je na tige femo. Kiti so galo tige. Oni fefe furi na ni channel don Sani ke ba fu channel. Sani. Ne wara ti so galo tige ni. Sani. Don fensa Sani wala sa. Bora ma fefe na so na ne. Ana gara ni la sigire. Kuma ko dengere kan musini ngatina. Ko esi. Nale ko kale bene furu ko ne be so. Rama de fina. Ma fere ko. On fait quoi? Oui, on va le faire. C'est normal. Mais vous le savez pas, il regarde la cana. Cinéma, Kungeno, avec Dinika, Anto Kalama. Koboron, Kokavene. Avec Aboron, Tana, Boron, Bekunede. Hey. Manso. Okadi. Angara. Okadi. Mo de biya. Baron. Na fura ere nga du che korobali. Du kone chokorobato. Awon joro be e pema sira tika kulenye baga soro mogo shilaw. Muso chama be kare kono. Kebini kulenye ande muso nan se woro ya no. Boro fene sira saballe boro ti bulde kuna ga faki porobale lo kodoma. Wallahi boro ha ni fogi ni wonena. Wallahi. E kuna so ko be ba foni. Ni meleke ni. E man yere yi. Muso ko dumabila. Kami muso sonta ka sigi tasuma ka tendo. Muri glala. Amajani borone wallahi. Hey. Ni bi kan mun baliyala. Ni bi kan nya farayala. Ni bi kan mara baliyala. Ni bi kan yira don baliyala. Ika ta ka boleka. E chete kariya ka kuma mu foni na itsika na ne lasigi ko kuma su foni na. Ira donde. Kabi fula ka dudu ko na na doya masima doya ma amasima ikana na ne doya
Ko nya tebe sira de do sino ne baro si bɛɛ ne tɛ sɔn ka n ka ko ta k'a ɲɛsin Sali ma e tɛ ko mun ɲɛdɔn e bɛ girin na dɔrɔn ka essayer ka don ne kan ka n dɔgɔya n'i b'i ka mɔbaliya la bi ta boloya kɔfɛ kana na kana kuma sugu ninnu kana ninnu sara ne la n tɛ jɛn n'a ye i cɛ tɛ mɔbaliya mun kɛ na kana fɔ i bɛ n'o kɛ na wuli ka bɔ n kɔrɔ. I mana muso ka kiliya ka bon e ko daminɛ bali i bɛna ne lasigi ka ne dɔgɔya n ka du kɔnɔ ne ye dɔgɔkɛ tɛ sɔn ka mun kɛ e de b'o kɛ ne la. Seri, mana taa bɛrɛ na n bɛ taa te min kana ma. Seri, mun de bɛ yen? Va. E kɔrɔkɛ de Ala dɔn masa bi. Ka fɔ ne ma ko ne subaga muso kɔrɔ. Depuis ne donna ka du kɔnɔ ne yɛrɛ ka mɔgɔ tun bɛ bi. Ne subaga wa? Ayi cɛ, ne bɛ kɔrɔ bonya o ma dɛ. Ne de la ka sigida mɔgɔ du. Ayi o ma deli ka kɛ o. Kɔrɔ tɛ ka kuma dama hali ne se ka dɔw fɔ. Ayi cɛ, kɔrɔ man ka sɔn o ma dɛ. Bonya yɛrɛ bɛ ne ni kɔrɔ cɛ, ale bɛ se ka ne muso dɔgɔya cogo di? Ayi o kɔni tiɲɛna nin kelen ma bɛn ma walayi. Ne ye fɛn bɛɛ to ale ta la du kɔnɔ yan, fɛn bɛɛ. Hali ni ko dɔw ka di ne ye ka kɛ n'a kɔrɔ man d'a ye ne b'a to yen a kama, a gasi kama. Mais i ka to n bɛ taa ni dugu jɛra, n bɛna taa gɛrɛ na ka na ni dugu jɛra. N kan ka min fɔ kɔrɔ ye n b'o f'a ɲɛna, a ma i bolo de dusu la. Non kana ka kasi sa i bolo de dusu la. Sɛgɛ ne nana kuma de don, n kan ka min fɔ kɔrɔ ye n b'a ɲɛfɔ a ye, a ma. T'inquiète min ni samaya na. Konete i yɛrɛ fana i tununa circulation na dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Walayi. Aja. Naamu. Walayi bi kɔni nali. N bɛ se k'a fɔ n k'a ka di. N bɛ se k'a fɔ fana n ka a man di. Parce que ɲɛnamaya ko don. Adamaden i bɛ don ko o ko la. I bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya b'a la wa nɔgɔya fana b'a la. O kɔni o ye ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo. Ne yɛrɛ kun b'a dɔn Zena ta in. A ma nɔgɔn dɛ mais an ka hɛrɛ don. Alhamdulillah. Parce que mɔgɔ adamaden diɲɛlatigɛ la an si t'an kun fɛ bɛɛ b'a ka ko ɲɛɲini e yɛrɛ b'a dɔn nin waati damadɔni na ne ka ko caman bɛ ka ɲagami cogoya dɔ la ne yɛrɛ wulila ka n jɔ komi ɲɛnamaya la bɛɛ n'i danna mɔgɔ ne yɛrɛ dalen don karamɔgɔkɛ dɔ la vraiment ne wulila ka s'o ma n ko ko ma fɛn faamuya la n m'a ɲininka dɛ ale yɛrɛ de y'a fɔ n ɲɛna ko denni dɔ b'an fɛ yen ko walasa ko ne ka ko ka ɲɛ ani a ka tiɲɛ k'a b'o denni de bolo ne bɛ cogo di ko fɔ ne k'o furu ne ko denni wɛrɛ t'an fɛ yen Sali kɔ koyi Sali dun y'an bɛnkɛ den ye a ko ko ne ko m'o furu ko ne ka ko bɛɛ bɛ tiɲɛ n ka nafolo n ka fɛn k'a bɛɛ bɛ tiɲɛ ko ni ne y'o ta kɔni ko ne ka ɲɛnamaya bɛ ɲɛ. Subhanallah, Ala k'an kisi nafolo tiɲɛ ma. Ne kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ ne kɔni ye ŋaniya ta n bɛ fɛ ka furu k'a ladon mais n yɛrɛ n kumara a fɛ a ma ko gɛlɛn fɔ n ɲɛna mais n kɔni n ye n dɔgɔ yɛrɛ wele k'a lasigi ka kuma kuntigɛ a ye ne dɔgɔ ko k'a ka ɲi
ayiwa komi e y'an bɛɛ kɔrɔmuso ye an ka du fɛn foyi tɛ se ka kɛ ni e yɛrɛ tɛ hali n'an ye den sɔ mun ta ni e ma jɛ n'a ye an b'a bila wa nin kelen fana y'o de hali ni ne ka ɲɛnamaya bɛ tiɲɛ de ni ne nana fɛ ɲɛna n'e ma jɛ ni mun ye ne yɛrɛ n tɛ dugu da fɛ alhamdulillah alhamdulillah bara aw ye ne bonya kɔni a ye n bonya a ye n gasi sigi n diyara n ye nakun diyara n ye i kɔni b'a dɔn baro an fa y'a lamɔ ni hinɛ ni makari an ba fɛnɛ o kelen de don den min b'an ka so kɔnɔ an balima den de don Sali n'i b'a ka kuma na tɔɔrɔ min yɛrɛ tun bɛ Sali kan ŋaniya tun bɛ ne kɔnɔ a mɛnna mɛ n t'a dɔn n bɛn'a fɔ cogo min na parce que a bɛ n bonya a bɛ n karama ni ye fɛn fɛn fɔ a ɲɛna a t'a bɔ n t'a la mɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ a tun bɛna k'aw ma dɔrɔla ye gɛlɛya ye ka s'aw ma o de kama ne yɛrɛ ma kun kuma in na ɲɛnamaya n'a lajarabili tɛ ban u ye kuma minnu fɔ kuma daminɛ na ko dɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ ten wagati dɔ ka kalanyɔrɔ wagati dɔ ka suma nka komi i yɛrɛ ko k'i ma taa filɛli la i ma taa foyi la ka k'i limaniya mɔgɔ ye fɛn de ɲini a fɛ donc i ye hakilina de ɲini a fɛ a ye nin hakilina don a kɔrɔ hali ni o yɛrɛ tɛ ni mun ye ne ka hakilina ye a diyara n ye a bonyana n ma mɛ n kɔni bɛ kuma kelen dɔrɔn de f'i ɲɛna i bɛ cogo min na i ka to ten tɔ ne b'a dɔn n buramuso de bɛ baga i ma i ka tɔɔrɔ foyi tɛ s'a ma hali ni an balimaden n'i y'a ta i k'i jija i ka tɔɔrɔ foyi kana s'a ma i k'u bɛɛ ladon k'u kɛ kelen ye u ka don i k'i seko ni damayira kɛ kɔni u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'a yɛrɛ ma sɔn ala a banna hakɛ foyi t'e fɛ awɔ donc problème foyi t'a la an b'a ko jateminɛ an b'a kɛ k'a teliya donc n'i sera so i b'i jija cogo la i bɛ Sali yɛrɛ fɛnɛ wele ka na n b'a ɲininka ni fɛlɛ a bɛ n bolo k'a yɛrɛ ɲininka olu la sinon a bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de an bɛnkɛ den don a ba fana min tanyana an balimamuso yɛrɛ fana y'an cousine ye yɔrɔ balimaya kɔni tɛ tɛmɛ o kan hinɛ nin a fɔra k'an ka hinɛ nin de sira tagama halisa an ni ɲɔgɔn cɛ parce que an lamɔna o de kan an kɔrɔbayara o de kan an b'a di an b'a yira Ala la an b'a di Ala ma parce que jɔn tɛ se Ala de bɛ se a diyara n ye kojugu inchallah balimaya la ma i ɲɔgɔnna ye ni balimamuso y'a dɔn k'a fɔ mun ka di a balimakɛ ye k'a dɛmɛ n'a ye mɔgɔ tɛ se k'o balimamuso sara sɔrɔ ne ma foyi ta ka e sɛgɛrɛ e bann'o ko ma parce que ale komi e yɛrɛ bɛ ne dɔn i b'a dɔn ne tɛ kojugu ta ka ne tɛ ko foyi ta ka na e sɛgɛrɛ o la ni ne nana ni fɛn fɛn ne yɛrɛ b'a ye i b'a fɔ ko e sigilen don ka ne makɔnɔ n'o fɛn vraiment nin diyara n ye kojugu alhamdulillah diɲɛ yɛrɛ o de ɲɔgɔn faamuya de don bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na ni dɔgɔw b'i bonya donc i yɛrɛ fana kan k'i yɛrɛ bonya i kan k'u ka fɛlaw dɔn k'u ɲini k'u faamuya u ka laɲiniw na walasa u bɛ taa ɲɛ cogo min na ne ka ɲɛnamaya ne ka fɛla foyi tɛ ne ka ɲɛnamaya fɛla tɛ foyi ye balimaya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakili sigi ni basigi an mansaw y'o min ɲini ka bɛn ni kelenya kɔnɔ u ka sabati du kɔnɔ ne b'o dɔrɔn de fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakili sigi ni basigi la n'o kɛra yiriwaw bɛ na o bɛnw bɛ ko bɛɛ bɛ sabati inchallah an bɛ dugawu kɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn n bɛ dugawu la yan i yɛrɛ fana ka dugawu kɛ n'i taara i bɛ n ka foli f'u bɛɛ ye inchallah i yɛrɛ bɛ n ka foli fɔ i ka jatigi n'Ala sɔnna a b'a mɛn i yɛrɛ fana ni fana ka bi ta nin cunna yɛrɛ jaabi ni hakilina ne kun b'i la alhamdulillah n bɛ se dɔrɔn b'a wele n'Ala sɔnna a bɛ diya n ye n'Ala sɔnna n'a na k'a bɛna sisan n'Ala sɔnna k'an bɛn Ala k'i kalifa
Allah. Nche. Sali. Rek lena. Bashi te. Bismillah. Isi. Sali. Bashi te la. Sali ne ko kika to kira wala doni sa. Ni misongo ya le ndra be fembe de tiene to ki misongo ya doni yame. Ayo chugudi. Sagamna do hausa doni. Ifa dum bashi te la. Ani baw. Ini ko sa don. Ne pale kangardo, j'espère que vous me gagner don. Ok, alhamdulillah. Donc ni cousin black yole. Bashite. Moro nyana maya bimbe na dusa je kando. Ambenge di. Ankal mumsoyi. Même tant que ni bafene. En cousine. Balma tete mo kane. Donc ke baron de nana sema ni kumakan dowi ana fayana hontena no ko imambado mo hakilna mambaye ngombe hontena siga hona mne folo mo faki wele kana nganga kuma ngori kun kadi mogodo ma kandi ma ni di mogodo ma kandi ma sigidala de tare kono o yere be sira kuma no washi makuma aku kani kumana kali ya kumanya fiana ando ko ngote ne tabali ni ikana mfana kan fela fiana donc balma dedu mala deli hakilna min bala hakilna nyando be do ke ka faraka ala kanya ni yele o la halade la ko parce que furi ala tari era bari balko ala ka ikora depuis fitini de sokono tiendo sokonna manoko mais furu fane ala tari donc nale ala ine ko ki kamsui ami edega la hala ine ngali ke folo ni fo donc ambe solo ka da ambe temesra mununka ni okuma mana ke chugo ni ba ko ikun se gati kon la miri doni na ka chugumna bi doni ko len parce que illa dam nay marala be marala de bene fama sayna ko be marala de bene fo a mo ko korba yana ko mais ibado depuis fitini be ne illa mara ba fo ko ndi e bla ndi ni place de la fin ne ya ngane ni ndi bangane ni ire odi bina ni diya yo suno andin tiede en cuisine di benga ka srafe mais an balmum so fena ka srafe no ba ka sa ala ka hinana sa me frila o ko nga srafe am se ka fu ka andi sali ni mi gi welo odi la hokki barade la mbadi ye dilla dam ni tan kuma kan so so me fonga ini nga fene on ki ni nga donc ni ka kuma me ni se nga sra libelo ni se ka ta ko ni ntana memble yame nala sona amena ko tele parce que odi ala sharia ni fulu dam ne dre bala tele de manka sumaya ni sigino yame ala ki mando Banso. Mimi. Banso mama. Ça va? Ko to woni. Ira tam? Ni wata ma shalani. Wara ni. Kana sani. Okay. Muna ini Salima bokata ni wanfa. Sati songo. Tanbi si ya murmur na to wanye baira. On bani mi sali. Salia. Il commence de saluer. Wa itanti fana. Parce que saluer ne benga deni. Mais bon il fait. Iga toga igera krefela la.
aw ka to ka baro kɛ i y'a mɛn han awɔ i bɛ se ka t'i ka ci la i y'a mɛn nin den yɛrɛ ka ko Salut, ça va? Ça va. Mela. Eh, sigi. Watam. Sigi. Mela. Comment? Mela sa. Comment? Yɔrɔ ne sigi e kɛrɛfɛ sisan ne ba bɔra ka e ni ne sigilen sɔrɔ yɔrɔ kɛrɛfɛ a bɛna na e kɔrɔ fɔlɔ o de kama ne tun bɛ ka wuli ka taa E b'a dɔn ne jeli ye sa. Ne tanti fɛnɛ ye ka n'o jate sa. Sali fɛn min ne ye nin bɛɛ kalama mɛ ne tɛ fɛ i ba ka tɔɔrɔya foyi ka s'i ma ka sababu kɛ ne ye basi la e yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ n'i ba bɔra sisan ka na e ni ne sigilen sɔrɔ a tɛna faamuya wa a bɛna taa e de kɔrɔ fɔ donc o ɲuman ye min ye ne sigilen don ka n bɛna to ka na gɛrɛ ne la bilen Kana mama ko jate sa. E b'a dɔn ne jeli ye. E b'a dɔn balimaya de bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ wa n'o jate sa. ne y'i ka kuma bɛɛ faamuya ko mɛ ko in tɛ e ba ye ne tɛna se k'a fɔ e ba bɛ juguya min kɛ ne la ko ne bɛ e minɛ o ma i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na e balima de ye ne ye wa ne fɛnɛ b'i minɛ i n'a fɔ n balimamuso de wa ne b'i kɛ i n'a fɔ n den jate de fɛnɛ mɛ i ba ka ko de man nɔgɔn Sali ka n'o jate sa. Sali e b'a dɔn e ko ka di ne ye sa. Kana na mama ka kumaw jate sa. I walawala bɛn. n'i ka kuma bɛ min sunɔgɔ yɛrɛ bɛ ne na ne bɛ fɛ ka taa n da kɛ Sali kana n'o kɛ ne la sa. ne y'i faamuya Sali kana n'o kɛ ne la sa. Sali ko ka di ne ye sa. Est-ce ne ka ko ka di Sali ye? Nka ne bɛna kɛ cogo bɛɛ la walasa ne ni Sali ka bɛn. Mama bɛ ka juguya min kɛ Sali la. Est-ce ne ko bɛna diya Sali ye? Mimi Ha mama. nane Mama. i ni kulonkɛ la Awɔ. na i ka taa Kaja fɛ yen i bɛ taa n ka tɔn wari minɛ ka na na y'a mɛn Awɔ. u b'a fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma i k'a minɛ ka ɲɛ n ka wari kana tunu dɛ Awɔ. i tulo b'a la i b'a bila i pɔsi kɔnɔ i k'a kuru tɛgɛ la ka ɲɛ Awɔ. y'a mɛn ne ko e ni Sali tun bɛ mun mari la ne m'a fɔ i k'i sen bɔ nin subagaden sen na kulonkɛ kobaga dɔ b'e la i bɛ gɛrɛ nin subagaden na a bɛ n'a ka virus yɛlɛ i la fɛn min tere y'a ba faga Ne jeli don. ni e jeli don ni bi bɔra ni sigilen Sali kɛrɛfɛ n bɛna min k'i la i b'a faamu e bɛ tugu a kɔ mun na aw bɛ sira kelen na e t'a dɔn ko Kali a tere ma ɲi nin ye n ka tangada laban ye ni Sali bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i sera yen n bɛ kabako de bɛɛ kɛ i tulo bɛ n kan na i tulo bɛ n kan na tɛmɛ ka taa n ka wari minɛ ka jan ba taara di ma n'i layɛ ne bɛ kuma a b'a fɔ k'a bɛ kuma k'ale balima don ne mago bɛ o balimaya la nin subagamuso kɔrɔ n k'a tere de y'a ba faga n'i sen y'a sen na n bɛ n sen fili o kɔnɔ ba taara den ye. Oh, salaamaaleykum. Basi. Basi foyi tɛ yen. Yɔrɔ madamu yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna souvent n'a ka to ni dugu jɛra n bɛna kuma fɛ k'i ko ma k'a sobaga di vraiment kɔrɔ kumaw digira ne la ne kɔni bolo bonya dɔrɔn de bɛ ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔ yan ne tɛ foyi di t'a la mais musow ka côté n'an kɔni sera k'o jateminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ vraiment a bɛ diya ne ye quoi. Ebere kabini waati jumɛn ni e bɛna ne ɲininka e bɛna ne lasigi ka ne ɲininka ne dalakan na mais ne hakili la du in kɔnɔ yan ni ne ye mun kɛ e kan k'a faamuya sigilen de ne dɔn bi ko tɛ
kɔrɔlen y'a fɔ mɛ e nana sɔrɔ a bɛ kasi la a bɛ ka nin fɔ Sibiri e ka muso a ye ko dan tɛmɛ de mais ne tɛ don o bɛɛ la k'o fɔ parce que ne ye sinji dilanna de ne tɛ sinji tigɛ a ba la mais ne hakili la ni ne ye ko min kɛ du kɔnɔ yan e Sibiri man ka na ne sigi ka ne ka ko kuma ɲininkali kɛ ne la ne bɛ mun f'i ɲɛna ne bi bɔra la kana na ne lasigi ka ne ɲininka nin kuma sugu la n t'a fɛ i kɔrɔ de ne ye ne ye ko min kɛ du kɔnɔ yan e man ka na ne lasigi ka ne ɲininka o kuma na i muso a ye ko min di a ye mun fɔ ne ma ne tɛ sigi o kuma bɛɛ lajɛlen f'i ɲɛna a kɔrɔbɔ ne kɔni nana k'i ɲininka de vraiment n'a kɔni sera ka jateminɛ a tun bɛ diya ne ye bon ne tɛ fɛ i ka ɲininka a kuma na bilen kana sɔn k'o kɛ ne la a man di n ye kabini waati jumɛn ko nin muso bɛ ne sigi ka ne dɔgɔya ne dɔgɔkɛ fana bɛ na ne ɲininka o kuma na Baron. Siginya. Ebi sigilen do k'i suma. Non, foyi i kunkolo sofelen de dɔrɔn. Foyi t'i la. Ne dun ye diya dumuni ba de tobi bi. Awɔ. Mais n mago b'i la fɔlɔ kɔfɛ a bɛ tabali sanfɛ. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka o don na e ni ne tora mankan na e ye kuma min fɔ a ne ma se k'a faamu dɛ. Kuma jumɛn? O don na e tun bɛ ka ne kɔrɔfɔ Sali nɔfɛ e ye kuma dɔ fɔ e bɛ sɛbɛ de la wa kulonkɛ kuma de ou bien dusu bɔra o kuma de don wa n ma se k'a faamu quoi. O ye kuma jɛn ne yɛrɛ hakili to kuma na o ye kuma sugu jumɛn ye? Ka n'i ja wuli sa o don kɛ e ni ne to mankan na e m'a fɔ k'e bɛna Sali furu wa? Awɔ ne y'o fɔ kɛ ne y'a fɔ. Komi a ko bonyana ne hakili ma e tun bɛ sogo de la wa ou bien dusu kuma de don wa ou bien jumɛn de don? A fɛ ka kuma bɛɛ mɛn tulo la fo Sali furuliko kuma hali a kulonkɛ kuma n t'a fɛ ni Sali tɔɔrɔliko don an y'o kuma kɛ a ka ca n'o de y'a to n'i ye kuma in fɔ ne tɛ se Sali ma tugun ni Sali ko mun nin so in kɔnɔ yan ne ko ko hali n'a ka di ye n'i bɛ fɛ ka mun ɲini ne fɛ a ɲini Sali fɛ a tɛ fɛn tiɲɛ ye mais Sali furuko kuma in dɛ ne bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn tulo la fo o baara. N'i ka kuma mɛn n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna e ye ne ka muso ye ɲɛnamaya ko bɛɛ n'a tɛmɛ sira de don tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ an ka laɲini tɛ fɛn dɔ ye mais o bɛ n'an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ne tɛna jaabi d'i ma o la mais i b'a dɔn n'i y'a mɛn du a sigilen don ko dɔ kan wa mɔgɔ kelen fana tɛ du sigi i bɛ taa sɔrɔ ni du den sɔn fana n'a bɛ na a bɛ bɔ sira caman na tile fila in na ne kɔrɔmuso kan ka na n'a nana ani kan ka ɲɔgɔn ye n'o ye Aja ye a bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna nin kuma in a b'an ka du a b'a danni kuma de kan. Baron e furumuso de ye ne ye wa an fila de sigilen bɛ yan mɔgɔ si tɛ yan jani Aja ka na ka Aja ko fɔ ne e se k'o kuma fɔ ne yan mais ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni Aja nana Aja ka kuma bɛɛ fɔ ne fo Sali furuko kuma parce que ne bɛ fɛ ka diɲɛ kuma bɛɛ mɛn tulo la fo Sali furuliko. N y'a mɛn i tilala. N'i tilala i ka dumuni bɛ yen nɔ. N'a fɔ dɛ n bɛ fɛ ka kuma bɛɛ mɛn fo Sali furuliko kuma dɛ. N y'a mɛn. I tɛ dumuni duman tobi ka di ne ma fo ne kelen ka n ka muso filanan ko kuma fɔ waati min na ne tɛ nin dumuni ye ne t'a kɛ walayi n t'a kɛ Sali dun
a bɛ furu bin kɔnɔ aw bɛɛ b'a ye parce que ne ka hɛrɛ de bɛ sali furu la kabini wulila komi ni denni ka furu ko kuma fɔra ne ɲɛna ne ma se ka lafiya du in kɔnɔ ne cɛ muso ne dɔgɔkɛ o muso i b'a fɔ ko ne muso de y'o ye o nana ne lasigi ka ne dɔgɔya ne dɔgɔkɛ fana bɛ na ne dɔgɔya yan fana ni muso kelen ne bɛ furuya Mimi iba bɛ yen nɔ Awa, a bɛ sanfɛ. a fana me yɛlɛ sisan k'a sɔrɔ y'a mɛn Awa. Sita sigilen bɛ yan wa Fatu ne yɛrɛ bɛna tila sisan ka yɛlɛ sanfɛ e jiginna wa ne kɔni e ɲɛw ne sɔn jalen bɛ bi a ka bɔ a kelen ne yɛrɛ ye wele ne mago b'i la wa e k'i ta in to yen bari ne kɔnɔman don a to n ka jigin ne ko n ka to k'i ta fɔ mɛ n'i kɔnɔ i b'a dɔn kɛ o don ne m'a fɛ ɲɛna n ko ka ne ni baron to kuma la bi ne de ye baron na sigi k'a ɲininka kuma in na n ko sogo de don wa kɛlɛ kuma de don wa tiɲɛ de don a k'a fɔ n ɲɛna n ka bɔ fili la mɔgɔ b'i furu cɛ dɔɔni ne ye baron ka kuma taabolo ye cogo min na nin ko in kɔni baron bɛ nin na yɛrɛ de e b'a la min kɛ ka ne jaabi ko Aja kan ka na tile filanan k'o kan ka na kuma dɔ fɔ ne ɲɛna e ko ɲani Aja ka na e furumuso de ye ne e se k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ko so bɛɛ n'a tabiya de don ne dun bɛ fɛ ka kuma bɛɛ mɛn kulo la fo Aja de ka na ne lasigi ko sali bɛ fara ne kan sa a su tɛ bɔ foyi fɛ nka ne ɲɛ bɛ nin ko in na dusu tɛ nin ko ɲɛ i ye kuma min fɔ o donna dɛ an ka lajɛ an ka taa filɛlikɛla dɔ fɛ yen an ka fɛɛrɛ kɛ nin ko in na ayi ne yɛrɛ bɛ na e wele o ko de la yɔrɔ an ka taa ko ma avance joona an ka taa n ka karamɔgɔ fɛ an ka nin ko datugu ka kɛ kɔri i ma ko ya denni yɛrɛ a ko kɛra sababu fɔlɔ i tun bɛ kuma denni fɛ a tun b'i fɛ mɛ se bɛ kuma fɔ a ɲɛ kun bɔ i la a tɛgɛ bɛ kisɛ kan kɛ min fɔra ye kumakan ɲuman na kɛ ka fɔ a ye a kɔni o don ne ye baron sigilen to yan ka na kuma in fɔ baron ɲɛna e ye baron min sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna e cɛ ye kunkolo muso ko y'a kunkolo ɲagami fa ye bilen yɛrɛ de bila baron ye kuma dɔw fɔ ne ma ko ne ye subaga muso kɔrɔ sininkakanw fo ka ne yɛrɛ da walen tora e cɛ in kɔni hakili foyi t'a la bilen salima ko in na n'an ma solution dɔ ɲini ka nin datugu m'a ye dɛ walayi an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa a ko ni bi ne kun y'a kuma fɔ ne kun b'a ko ni fɛnkɛ nka an ka taa ni saliku a tɛ se ka kɛ sa a se ka tɔ sa n bɛ se ka a se ka lakali wa dun b'a sɛbɛri la n ka wari bɛ fɛnkɛ bolo n bɛ t'o minɛ ka na n'i nana an bɛ taa an sigilen bɛ kɔnɔ n'a dɔrɔn an ka taa n bɛ se ka lakali ko sali ka k'anw kan sinamuso ye Aja bɛ n'anw sɔrɔ yan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang biasa. Ada yang biasa. Awo n bɛ yan Baasi tɛ yen. Ok, alhamdulillah. Ok, bismillah. Bismillah. Naja an dɔgɔnin Baasi tɛ yen. an cɛ ka kɛnɛ Si tɔɔrɔ tɛ. Si baasi tɛ yen nɔ tɔɔrɔ tɛ. Aw bɛ yen ne balimakɛw dun. baasi U bɛ minɛ ko ɲuman na. awɔ Ok, alhamdulillah. I kɔrɔmuso dun. a bɔra a taara ci la a bɛ na sisan E y'a bɔra? awɔ Ayiwa, ne dun bɛ na sisan. awɔ
ok alhamdulillah sino ne ko mago bale la yara Bismillah. A yɛrɛ nalen filɛ. buramuso rek lena denbaya dun baasi tɛ yen balimakɛ don n yɛrɛ dontɔ filɛ sa n ye ɲininkali kɛ ne yɛrɛ alhamdulillah n bɛ ala ta ne yɛrɛ ko mago b'e la de alhamdulillah awa ka di buramuso komi n y'a f'i ɲɛna cogo min n nana s'aw ma bi ne ko n mago b'e de la baasi tɛ depuis donna an ka so kɔnɔ yan nɔ a ma baasi foyi y'i fɛ ko n'a kɛra dɔrɔn sali kɛra lahalaya minnu fɔ an ɲɛna a sinɔ ne yɛrɛ kun dabala bannen ko n buramuso bɛna s'aw ma nka a ko ma sago baasi foyi tɛ aw n'a ni ɲɔgɔn cɛ o diyara n ye aw ni ce aw ni baraji halisa ala k'an bɛn kelen ma n laɲini yɛrɛ ye min ye n nakun yɛrɛ ye min ye alhamdulillah Salim bɛɛ bɛna bonya da i kan n balimakɛ ka n ka Sali furu kana k'i ma baasi ye i Sali lamɔ i y'ala mɔ ka ɲa i bonya b'a la donc k'a bɛ fɛ ka Sali furu ko ka k'a muso filanan i dɔgɔmuso ye bonya de don sinon i jɔyɔrɔ foyi tɛ nin na bilen kɛra ala yɛrɛ ala ka lafiya